maa minnu labilalen filɛ nin ye u wolo kira Bajangara ni Bankasi cɛ siraba min n'an b'a wele ko RN15 Paru ale ni Sɔngɔnbiya wa kabini u wolo kira kunnafoni jɔnjɔn o ma se ka sɔrɔ ninnu maa ninnu kan. Kunungo alamisa janvier kalo tile 26 san 2023 i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu kɔni kɛra sababu ye ka ninnu woloki u kɔseginna ka na u labila. U labilalen kɔfɛ olu fana ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa u bɛ se ka se joona Bajangara cogo min na. Nin kunnafoni in kɔni sɛbɛntiyara Bajangara gouvernorat fɛ a ka communiqué dɔ senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni labilala maa 9 don kɛnɛya baarakɛla 3 ale ni taamakɛla 6 wa u bɛɛ lajɛlen kɔni ye cɛw de ye. Nin kunnafoni in kɔni kɛnbɛ ka jigiya kura don maaw kan Mali camancɛ yanfan na baw n'i y'a jate minɛ maa caman ka maaw de wolo kelen bɛ ninnu bolo. U caman ka fɔla nin na kɛ sababu ye maa wɛrɛw ka labila. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan maa minnu kɔni labilala u bɛ Bajangara kɛnɛyasow la walasa sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka kɛ u ka kɛnɛyaw kan cogo min na. Tijani Wederawogo VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara marabolo kɔnɔna na.